conseil de cabinet in na o ye niveau fila niveau fɔlɔfɔlɔ o ye an y'an ka juristes réunis sous l'égide du ministre de la justice k'a lajɛ sariya sira fɛ parce que bɛɛ b'a dɔn ko embargo in a bɛ sariya bɛɛ sɔsɔ a tɛ CEDEAO sariya kɔnɔ a tɛ UEMOA sariya kɔnɔ a tɛ Union africaine sariya kɔnɔ a tɛ ONU sariya kɔnɔ a bɛ sariyaw bɛɛ sɔsɔ donc a y'an ka juristes réunis pour qu'an ka plainte préparer o plainte in a bɛ déposer UEMOA la CEDEAO la a bɛ taa Union africaine ka taa organe wɛrɛ la dossier filanan min examiner o ye k'an labɛn sur le plan politique comité i y'a dɔn Union africaine président nana yan ale ni président kumana a ko k'an bɛ taa an balimaw voir CEDEAO kɔnɔ CEDEAO la pour qu'an ka se ka dialogue renouer ka négociation daminɛ tuguni donc o la an ye équipe fila sigi l'équipe politique o équipe kɔnɔ Mali de b'a diriger mais jamana min bɛ sɔrɔ o kɔnɔ o ye Algérie Mauritanie Sierra Leone Nigeria Togo olu de bɛna sɔrɔ a kɔnɔ ka négociation c'est avec l'Union africaine la CEDEAO u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ani le comité de suivi a comité filanan o ye commission technique min bɛna chronogramme yɛrɛ lajɛ baara min kan ka kɛ o la pour que transition in ka se ka ɲɛ pour que maliyɛnw ka hami a ka se ka taa en compte ani communauté internationale ka préoccupation o fana Mali ministre de l'intérieur de l'administration territoriale o de bɛna diriger commission filanan ministre des affaires étrangères de bɛna diriger commission filanan commission fɔlɔ ministre des affaires étrangères bɛna diriger commission filanan o ye ministre de l'administration territoriale ani Mali ministre saba ministre de la refondation ani ministre des réformes politiques institutionnelles ale fana a bɛna élargi jamanaw tɔ bɛna u ka représentant ani CEDEAO yɛrɛ ani comité de suivi u ka technicien bɛna u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a laban bɛ min fɛ o ye maliyɛnw k'a dɔn k'u ka gouvernement bɛ baara la a bɛ baara min na fala maliyɛnw nafa bɛ min na an sinsinlen b'o de kan mais an b'a ta en compte fana situation min bɛ communauté internationale fɛ pour que transition a ka se ka se transition min bɛ maliyɛnw nisɔndiya maliyɛnw ka nafa bɛ min na pour que élection ka se k'a kɛ bɛɛ ka i yɛrɛ sɔrɔ basigi kana jamana kɔnɔ élection ka kɛ ka sɔrɔ sɔsɔli ma k'a la transition ka se ka ɲɛ bɛɛ bolo hakili to b'a la salila Mahamadu